le monde n'est pas né pour être un grand star. Aïe. C'est pour cela que je dis, tout le monde n'est pas né pour être entrepreneur. Parce que entreprendre, c'est à vie. Entreprendre, c'est un métier. Faut me reconnaître des femmes. Ni me fait qu'entrepreneuriat, métier de dos. Est-ce qu'il y a femme? Bon, voilà. Bon, donc, men débrouiller créer mais entrepreneuriat, c'est deux choses différentes. Parce qu'un entrepreneur, déjà, il faut être un grand leader. Un entrepreneur, il faut savoir manager ton équipe. Il faut avoir des grandes visions. Ni be faire qu'un entrepreneur. Comme j'ai dit, tu commences petit, mais il faut voir grand. Non, tu sais, au bête, c'est où. Donc, c'est pour cela que j'ai dit et je répète, oui, tout le monde ne peut pas être un entrepreneur. Bon, moi, baramuso tigika masala la doni a étape nous passer bi ni Afrique de l'Ouest ni beba don Mali côté Sénégal, Côte d'Ivoire, Togo, Bénin aka produit kelembe ka a bela jelena bo munyoke. Il a commencé petit, c'est venu Korosugula, mais il voyait grand. Aujourd'hui, c'est grand, mais est-ce que ça a été facile? Non, ça n'a pas été facile. Parce que a échec chamanke. Niaka livre kalan, lui-même il le dit, a échec chamanke. A nafen fere sugula. Abe nafen fere sugula, ala tato so abe chefan da kun, kata chefan fere bitigi tuguma. Oui. Ayo beke, aka bitigi tiena. Okaboyno, a toro la, a shebara ke, aka shebara, tasuma ya bemine ka bejini. Tout ça, ça fait partie de l'entrepreneuriat. Il a eu beaucoup d'échecs. Ko gelera boulot. Mais aujourd'hui, beba ka na fendu, ka damine ne là. Parce que il a eu une grande vision. On peut réussir en Afrique, oui, on peut réussir en Afrique. Au lieu de réussir tout doyer. Monsieur Diawara Obete, allez tout récemment, aka fait un tarabi, terreau tarabi, ama fogo terreau tarabi kaka yorodo jini. Mais il a galéré avant de réussir. Moi, on peut réussir en Afrique en entrepreneuriat. Mais est-ce qu'à Kanoro, c'est pas facile? Bon, donc, c'est pour cela que nous, n'y fait qu'à entrepreneuriat qu'à Afrique. Déjà, il faut avoir le mental d'acier. Mental d'acier au corps. Il faut apprendre à discipliner ta déception parce que n'y a entrepreneuriat qu'à Afrique. N'y a entrepreneuriat qu'à Europe. Parce que Afrique entrepreneuriat, pression, famille ka pression B, barakelaw ka pression B, client ka pression B. Surtout, nebe entreprise là, kafo wari mbe e bolo, somro nyebo au delà kafo ko o wari ka chan, problème na ka problème bi e kan. Or que juste il faut savoir l'argent de l'entreprise est différent de ton propre argent à toi. Au delà ton mo chamambe Afrique, muna ou nous entrepreneuriat d'amener Afrique ou be échec ke ou be bi parce que ou te ou ka entreprise wari ani ou ka fait anu kan ka wari mun dun ni o yu ka wari dun ta ou ta bo nyona o ye kelenye flana mumbe fait entrepreneur africain ou senge il y a la pression sociale au Corée, c'est-à-dire que tellement social ba on fait ko jugun al nas ibe entrepreneur ni ko atikun ko ni entreprise fenye ou te a famu donc o pression sociale mbe boli ika e retise chogoshila kafo ke ibi banka fendo ke bon or que ni idumbo ola entrepreneuriat en Afrique il faut que mentalement tu sois plus puissant, ça c'est un. Il faut que tu sois plus intelligent que les pauvres parce que Fantan un pauvre, il est plus intelligent. Mais pour que il faut que tu sois plus intelligent que tes pauvres. Fantan, ni be fait que Fantan, ni Fantan ka chan, i koro, ebe ka entrepreneuriat ke, Fantan de ka chan, e koro la. Il faut que tu sois plus malin. Parce que Luka Kegun, ou bien une stratégie sur be ka warbi kun. Bon, donc, il faut que la stratégie barka ka bouya nou ou taye, i ka keguya barka ka bouya nou taye, pour que Ikache ka avancer entrepreneuriat à l'Afrique. Est-ce que c'est facile? Non, c'est pas facile.
mais e de bɛ a nɔgɔya i yɛrɛ bolo parce que le fait que i bɛ wagati min na i bɛ ka ko daminɛ dɔɔni dɔɔni san kelen i tɛ se ka kɛ i ka entreprise tɛ se ka bugu san 2 tɛ se ka bugu san 3 tɛ se ka bugu donc i bɛ commencer ka bu i yɛrɛ la à partir de 4 ans 5 ans wagati ni e m'i kɔlɔsi k'a dɔn k'a fɔ entreprise wari ne man ko o ta ko o tiɲɛ n ka cɛ fantan minnu kelen bɛ k'i la munumunu u b'a dun dɛ u b'a dun dɛ parce que u bɛ kolen ni jɛlen e bɛ ka se k'i yɛrɛ lasɔrɔ dɔɔni wagati min na bɛɛ ɲɛ bɛ jɔ e la bɛɛ ka problème bɛ na f'e ye ni e min i can k'i jɔ ayi e ka entreprise a tɛ san 5 sɔrɔ a bɛ bin bon or que entreprise yɛrɛ ka stabilité bɛ daminɛ à partir de 5 ans ka taa 7 ans na n'i ye 5 ans sɔrɔ entreprise bi i bolo i bɛ k'i défend ka ɲɛ ka na se 7 ans ma wajibi i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ entreprise bɛ se k'i ta o tɛ ɲɛ foyi la ni i yɛrɛ ka développement tɛ o tɛ ɲɛ foyi la o de y'a to n'i bɛ entrepreneuriat kɛ Afrique problème mun bɛ yen nɔ k'a fɔ i kan ka problème fɔlɔ mun i kan k'o combattu o ye problème socio-économique o ye n b'a fɔ cogo di c'est à dire que i kan ka i yɛrɛ ka sigidala mɔgɔ i kan k'olu c'est à dire que o géreli yɛrɛ fɔlɔ mentalement o bɛ sɛgɛn mun da i kan hali ka entreprise yɛrɛ o to o sɛgɛn da i kan bon donc c'est pour cela que n y'o de kuma fɔ n ka kuma la ko il faut être 2 fois plus intelligent que les pauvres fantan n'u bɛ yen nɔ il faut que i ka keguya n'u ye dɛ sinon kɔni i ka entreprise kɔni a bɛ bin il faut savoir aussi que entrepreneuriat tu peux réussir en Afrique n ye n da maga o exemple caman na n y'o olu fɔ mais yɔrɔ mun bɛ yen nɔ k'a fɔ ni entrepreneur ye il faut savoir aussi que non bɛɛ bɛ tɛmɛ o la tu sais que tu vas échouer. Tu sais que, ça dit que il faut savoir que, dans un premier temps, ni entrepreneur, tu vas échouer. Froito là, tu vas échouer. Mais c'est à quand? Ni be fait qu'un entrepreneuriat que, dis-toi que tu vas échouer. Ni be fait qu'un entrepreneuriat que, il faut comprendre que tu vas perdre de l'argent. Ni be fait qu'un entrepreneuriat que, dis-toi que tu vas avoir des trahisons. Ça fait partie du jeu. Ni ma pero kama dɔrɔn bon i ka taa salariat kɛ kalo mana sa i k'i sigi i k'i ka kalo saranin kɔnɔ i ka baara ka ban oui parce que des fois i bɛ wari don entreprise baara dɔ la a bɛɛ bɛ kɛ échec ye tu perds beaucoup d'argent ouais j'en ai fait des frais ne kɔni n ye wari do dépenser k'a don entreprise la ouais j'ai échoué ouais ne yɛrɛ n bolo wari dɔw ta k'a don affaire la k'a don fɛn entreprise affaire la k'an sigi ni dɔrɔmɛ 600 ye dɔrɔn mais a échouera mais ça fait partie du jeu oui il faut comprendre que oui tu vas échouer mais dis-toi que ni ala y'a kɛ don min na sisan sa i bɛ a fɛn dɔ bɛ réussir i bolo ça c'est clair et net i bɛ fɛnba sɔrɔ o la mais n'i bɛ fɛ ka entrepreneuriat kɛ là l'échec ça fait partie du jeu tu vas perdre beaucoup d'argent a y'o faamu bon donc olu yɔrɔw kun don ka se ka o fɔ aw ye entrepreneuriat domaine yɛrɛ kɔnɔna la ka se ka hakilina dɔw di aw ma ka aw bilasira